ni dagabana so minnu jɔlen na ni DSC Samake construction maaw bolo nɔ di awɔ DSC Samake construction maaw u bi so jɔ i be ala kale ko so ale dɛsɛna de u ka baara tɛ sojɔ dɔrɔn ye dɛ u be so planw ni ka olu bɔ BTP topographie u be ni bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ n'i b'a fɛ ka terrain san papier jɛlen DSC Samake construction bi terrain feere so finition ɲuman u b'o kɛ décoration u be o fɛnɛ ni ka o kɛ e de be station baara la i b'a fɛ ka station ni ka o jɔ u be station ɲɛnɛmanba ni ka olu fɛnɛ ka olu jɔ ka supasima ɲuman ka o k'i ka so la ka nɛgɛ ɲuman k'a la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw i ka so jɔlen tɛ bin a yɛrɛ ma fiyewu DSC Samake construction b'a ka baara ni ka o ɲɛdɔn i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa i senfa biribiri i ka se u dagayɔrɔ la ni o ye Moribabugu ye station Orix masurunya la Coy nɛgɛjuru sira 70 41 27 59 66 23 18 58 baara ɲɛdɔn o ka to baara dɔn b'a bolo DSC Samake construction maaw u b'u ka baara u b'a ɲɛdɔn. Jabana najabo aw minnu bɛ k'an filɛ ni sangani na aw ka bɔlɔlɔ sira ale kelen na bɛɛ lajɛlen o kana na an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye décembre kalo tile 19 ye san 2024 kunnafoni ale waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka ministre ɲɛma ni ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation fɛnɛ don ni o ye général de division Abdoulaye Maïga ye ale ni fɛn min ye Union nationale des travailleurs du Mali ni o ye UNTM ye ka taa se confédération syndicale des travailleurs du Mali ma n'an ko ma ko CSATM ani ni cakɛyɔrɔ filaw kɔni ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya bɛɛ ta kɛra i ka yɔrɔ fan o la an ka gouvernement ɲɛma ani ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ baara koɲɛw olu ma ka taga se furubaca koɲɛw ɲɛnabɔlu olu ma ni o ye Fasun Kulibali ye a n'o tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ka taga se UNTM secrétaire général ma o fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ale ni AMAPU fɛnɛ syndicat ɲɛma fɛnɛ tun bɛ yen nɔ ni o ye Basaro Haidara ye ni bɛɛ lajɛlen ni an ka ministre ɲɛma kɔni tun bɛ ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya fanba bolila ko caman olu ka baara taabolo ka taga se bɛɛ ani kelen bɛ se ka sabati jamana ale kɔnɔna la cogoya min na. Fintigilakaw bɛ k'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw kɛlɛ ka bɔ anw ka jamana ale kɔnɔna la cogo min na o de siratigɛ la sa u ye garan da karɔgɛlɛn diinɛ tigilama caman na an'u ka subahana mansi min kɛ bolimafɛn min o kɔnɔna la ka taga se u ka kɛlɛkɛminɛnw olu ma nin kunnafoniya dira an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa fɛ ni o ye état major général ye a yira k'a fɔ ko décembre kalo tile 15 san 2024 sanfɛ pankurun kɔni ye karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw kun faralen no ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na ka u ka kɛlɛkɛminɛnw ni ka dankari olu la ka taga se u bololamina caman olu ma o kɛra yɔrɔ min na sa o de ye jabalikaw olu fɛ yen nɔ ka taga se Nampala o ma décembre kalo tile 16 san 2024 sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 10 tɛmɛnen ni sanga 20 ye wagati min na sanfɛ pankurun ye karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw ka kɛlɛkɛminɛnw ni ka dankari olu bɛɛ lajɛlen na ka taga se u ka taji kun bɛ bolimafɛn min fɛnɛ kɔnɔna la u ye olu bɛɛ lajɛlen ni ka olu tiɲɛ tesitikaw olu fɛ yen nɔ nɛgɛ kanɲɛ 10 tɛmɛnen ni sanga 38 ye wagati min na sanfɛ pankurun fɛnɛ karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw dagayɔrɔ labzankaw olu fɛ yen nɔ ni ka dankari olu la o don kelen fɛnɛ na sanfɛ pankurun ye banbagaci wale tigilamaw olu ka dagayɔrɔ ka taga se u ka kɛlɛkɛminɛnw ni u fɛn min ye u ka subahana mansiw ye ni ka dankari olu bɛɛ lajɛlen na sangokaw olu fɛ yen nɔ ka taga se ɲɔnɔ ale bɛ segu o lamini na. Wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ lakɔli karamɔgɔw olu bɛ ka taa Kidali la dugu o kɔnɔna la dɔɔni lakɔli karamɔgɔ 200 olu de kɔni ye makɔnɔnin don don n'a nataw olu la an ka jamana marabagaw olu ka kunnafoni di o senfɛ a yirala k'a fɔ ko lakɔli karamɔgɔ 20 bɔɲɔgɔnko olu kɔni sera u seyɔrɔ la a tɔw kɔni olu makɔnɔnin don bi alamisa décembre kalo tile 19 san 2024 a yirala k'a fɔ ko lakɔli karamɔgɔw kɔni ka nali Kidali dugu o kɔnɔna la u bɛ se ka kɛ sababu ye maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɔlen don u sigiyɔrɔ la olu ka se ka segin ka na Kidali dugu o kɔnɔna la. An bɛ
taa lerekaw ulu feno an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ tulu ni sukaro kɔni o sɔngɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ fɛn min ye lere jagokɛlaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko ni fɛn ninnu kɔni sɔngɔ o yɛlɛnna k'a sababu ye bɛnbagaci wɛrɛ tigilama dɔw kɔni de kelen don ni ka sira tigɛ lerekaw olu la donc ka furasa ko yanni siratigɛ yɛrɛ kɔni cɛ sa sukaro ale kilo tun bɛ feere sɛbɛwari 120 o de la nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan sɛbɛwari 130 ka taa se sɛbɛwari 140 ma tulu bidon litiri 20 o tun bɛ feere sɛbɛwari 4000 nka sisan a bɛ ka feere sɛbɛwari 5200 fɛn min ye dugulamaw ye olu y'a laɲini an ka jamana marabagaw fɛ ko k'a lajɛ ka u bɔ nin degun ye ale kɔnɔna la. An bɛ taa bankasikaw olu feno an bɛ taa bankasi dugu min na o de ye Gwari ye Gwari ale bɛ tori sigida o la tori bɛ jalasagu o lamini na a yirala k'a fɔ ko muso dɔ kɔni ye ale si bɛ t'i jɔ san 30 o bɔɲɔgɔn la ale kɔni binna kɔlɔn o kɔnɔna la k'a to a ka minɛnɔgɔko la o wagati min na kɔlɔn in yɛrɛ kɔni dunya bɛ t'i jɔ fo mètre 60 o bɔɲɔgɔn i n'a fɔ kɔlɔn tɔ minnu fana bɛ a lamini na u bɛɛ lajɛlen dunya o ye kelen ye muso in kɔni ale su kɔni labɔra o don bɛɛ lajɛlen na wa o don kelen na u ye a ka janajaw ni ka olu kɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka baara dali nɔgɔya ye. Sibirido ni o bɛnna décembre kalo tile 14 ma san 2024 mission diplomatique consulaire du Mali Fransikaw olu feno u kɔni jɛra ni ka fara ɲɔgɔn kan ala ma hinɛ na Fantani Ture la ni ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin ni musoba in ale yɔrɔ la ni musoba in yɛrɛ kɔni tayana a bɛ san 10 bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a tayana décembre kalo tile 3 san 2014 ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin Fantani Ture ale ma a kɔni ye ko caman ni ka o kɛ jamana o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnna sa an ka misigiko ni o ye seko ni dɔnko tasira ale fanfɛla ye an bɛ dugawu kɛ ala ka baara dali nɔgɔya ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso kaw olu feno u ka nɔminɛlikɛlaba ale ye san 30 kaso ani sɛbɛwari miliyari 13 amadi a ka tila tuguni ka bolola nafolo ka olu bɛɛ lajɛlen ka tɛgɛ da olu kan o kɛra maa min juguya la sa o de ye Amidu Cɛɲa ye Amidu Cɛɲa ale ye foroba cakɛla ye a ka ca kun ɲɛsinen bɛ minisiriso min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinen bɛ humanitaire o koɲɛw olu ma a yirala k'a fɔ k'ale de kɔni tun ka baara ɲɛsinen bɛ musakakow ɲɛnabɔli olu ma wa ale de ɲangira fana k'a yira k'a fɔ k'a ye sɛbɛwari miliyari 3 ni ka o de kɔni yurugu u ka nɔminɛlikɛlaba a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye san 11 ka taa se san 20 kaso o datugu fɛnɛ kɔni ɲɛsina maa 3 o ma. An bɛ taa Senegalikaw olu feno an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ maa sata kɔni bɛ ka caya kɔgɔji sanfɛla ale la maa minnu kɔni bɛ u ka minɛn ta k'u bɛ taa tunga ale fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na kɔrɔ fɛn min ye kulun dɔ kɔni ye ni maa 100 ni maa 70 tun bɛ a kɔnɔna la n'u tun bɛ ka u kunda nanzara jamana ale kan o maa ninnu kɔni ka kulun kɔni ale tununa ji la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u yɛrɛ kɔni lako yɛrɛ kɔni fosi o ma dɔn somɔgɔw bɛ ka u ɲini cogo min na u bɛ ka u ɲini tentɔ faraɲɔgɔnkan dɔw kɛra bɔlɔlɔsiraw olu kana na walasa ka se ka nin maa ninnu kɔni ka se ka u yɔrɔ kɔni ne ka o dɔn. Ka kɛ ni CEDEAO kɔni ye sigikafɔ min ni ka o kɛ Nigériyakaw ka jamana o kɔnɔna la kari tɛmɛnen u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Mali ni Burkina ni Niger ye ni olu kɔni ye alliance créée ni o ye AES ye k'a yira k'a fɔ ko janvier kalo tile 29 natɔ san 2025 u kɔni bɛna jɛ ni a ye k'a fɔ ko Mali ni Burkina Niger kɔni bɔra CEDEAO ale la nka yan'o cɛ sa u y'a laɲini k'a fɔ ko fɛn min ye Senegal jamana ɲɛmaa ni o ye Basiru Diomaye Faye ye ka taa se togolɛw fɛnɛ ka jamana ɲɛmaa ale ma ni o ye Faure Ɲasinbe olu kɔni ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ halisa Mali ni Burkina ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛn ani kelenya bɛ se ka na cogo min na CEDEAO ale ni AES ma olu ni ɲɔgɔn cɛ. Ni kunnafoni jabarani lajɛbɔ aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni de ye bi di k'a da kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.